وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أرسل إلينا خير خلقه وخاتم رسله محمدا صلى الله عليه وسلم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا للمحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالق صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى في السر والعلن. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. عباد الله، يقول المولى عز وجل في كتابه الكريم: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. هذه الآية العظيمة وغيرها مما يقارب 50 آية في كتاب الله تعالى كلها تحذر من الفساد بجميع صوره وأشكاله وأنواعه، وتمثل هذه الآية بالإضافة إلى الأحاديث النبوية الصحيحة التي وردت في الصحاح والسنن والمسانيد التي تحذر الأمة من الفساد في الأرض ومن الإفساد. قال صلى الله عليه وسلم: ليكونن من أمتي أقوام يستهلون الحر والحرير والخمر والمعازف. الحديث رواه بخاري. أمبي ألفو أمبا ولنمندون أمبي مسابا الله تعالى بركدا ألمي نالد يلي مساي كتاك جوما ألمي نالد بميلي كجوم كما كان فتيني فكتاسيك ما بابوما بنياد دفلين بيالتي تنود دفلين بيلاجلين بي ألا بلو السنو يرى كابو فم بما فم فينا بطونا كفرالي الله تعالى أمبي سيريا كدنغني بطو مسا شتي موني بطو كاكانشين لكيك الله fona kera masaba Allah ta'ala akelendo la halabela sanda bado akeli bonyoantala dugu fense bado akeli kanyanyoantala ali ala de bambefa ali Allah ta'ala de bambela jelenya maya ambe sere ya kokura ka dengene masaba Allah ta'ala yici de nafsa mantici amma ci de mimbe ni danaya minamma yigi yogo abolo kuma te kabo cide mimbe ina yannadi ladili kandana hala jugu sonoma kumata niuma komunum be no dogolendo ana alaka jiyen kona ya dangana maya angar jine don sara ko ira nasrai kuna jebe man no fe maminyo tama alaka farawo jamaka jahannama don sara ko fana ira nasrai kuna ngoya ni tachiye keram matayi mami tasuma sira don ka klaka tamaka alaka mbele jilin kishi ka boma o kishi no nemo ala ko caman ke ala kira baka sallallahu alaihi wasallam anaka sodunge sanuma anaka sahaba belebele anima wo mabalaki senda nimma ko folenu senda nola fokata se wuli dum ba fiye nte sege nte nyina ngo wuli doni kuna jara kuna ngoyati wuli doni suturala lebuti wuli doni bonyana ki korota majigiti dogoyamati amba yini ala fe jieni kiyama majigini dogoyama ala kambele jilin kishi ka boma ambade alislamew anga je anga siralanye adamade ka herebe alanye siranye de la ni kafiri la masrana alanye ibeke islamay siga shitala ni islamé la masralanye ibeke waliyuyi alaka waliyya condition fladron limaniya ni alanye siranye alladina amanu wa kanu yattaqun mamunu limanara alala ka klaka ka alanye siranye jonyi ala bolu de wole ko waliyu ani anyarabe nomination munun ke nyena ni waliwiya ya no tikeleyi alaka waliwiya ya ala nyesranye alaka waliwiya ya limaniya ala nyesranya ni limaniya ala Allah ala kan garjege do ala anga srala nya gundola
kasra la nye bangela ma nye bila i kasra la nye ma nye tila i kasra la nye ibe shu dibi fina blai kunna ma shi nye tila me ala nye bila ikala nye sranya kanka bonya udela ala kan fara nye sranya jonka ala taala ka makam bilib dobi suram min be na yo togoda romewul suratu rum ala kwa mani suram ba konanan ako kojugu chayra zohara al fasadu fil bar kojugu chayra dugubaw kono gere sanfela kojugu chayra dugubaw fene konanan do yake baji do ko ay ko gere sanfela ani dugubaw fil barri wal bahr adam maddin sembe se yoro nanka bara dobi Allah taala ko kojugu chayra yi adara keneka ala soso ka jugun men mamimbe ala soso ke kene kanjara gi ala kwate ya fawtigila mamad ka ala soso inna fo damsatila ka ala soso inna fo contrôleur tila ka ala soso inna fo yere di yere dan damsatila ite konte bojiya ni kiyama ala ko ni tigila made ka gwali ala kan kishi ka boni nyawanam ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس kojugu chayra gere sanfe ka kojugu chaya dugubaw kono me alama jina foya alama aywa bagan foya ala yi jon foya bima kasabata idinas adama dinere bolo ye femimbara ala ko de chayra o bayira kololo fem be jina bi adama din ka ketab ante baga jina uma ante baga ngada ba uma ji kono na ka chien adama deun sanfela ka tiɲɛ couche de zone aw yɛrɛ ɲɛ b'o la a ka tiɲɛ ta fɛn o fɛn bɛ a t'a cogo la tuguni adamadenw ka tiɲɛni an yɛrɛ ka kule n'i taara diɲɛ jamana fɛn fɛn kan i bɛ kule kan de mɛn ala ko bima kasabati aydi nas adamaden yɛrɛ bolo ye fɛn min baara o kɔlɔlɔ ko de b'a ka jigin adamadenw kan yan ala ko a b'o lajaba fitinin ta k'o kɛ épreuve ye k'o lase anw ma walasa an bɛ se ka segin an kɔ cogo min ka kɛ ala batola ye ni aya min filɛ nin nana nin na cogo de la mɛ aya camanba de bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ se 50 ɲɔgɔnna la a bɛɛ bɛ nin kɔrɔ ɲɔgɔnna de di aya 50 a bɛɛ la ala ka kangarida kan don ladili kan don adamadenw a ye to a y'aw janto aw yɛrɛ la ala ye chemin min bila k'aw ka taama fɛ aw bɛ ka pan o kunna aw bɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ hɛrɛ t'a la dɛ ala wa adamadenw yɛrɛ bɛ sariya min sigi ni dɔ ye sariya nin violer a ka texte k'a tiɲɛ a bɛ kɛ cogo di n ka tigi bɛ pénaliser di sariya bere de bɛ da kunna ni sira dɔ bilara jamana kɔnɔ ko nin ye sens interdit ye maa si tɛ boli a kan i t'i yɛlɛ walima i tɛ jigin polisiw jɔlen bɛ yen n'u y'i jigintɔla y'a kan ka sɔrɔ yɛlɛli de bɛ kɛ i bɛ minɛ i bɛ infraction i kan ka mun di i b'a di parce que i ye sariya sɔsɔ o ye adamadenw yɛrɛ ka sariya ye adamadenw ka baara fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ taa ɲɛ sariya dɔ de bɛ k'a la a y'a kɛ tan ta aw kana kɛ tan ta aw y'aw ka sariya ninnu bonya ala ka sariya k'o ka t'o bonya ni kɔlɔlɔ jiginna aw kan o la bɛɛ lajɛlen bɛ kule ko a nana kun jumɛn na a nakun ye mun ye ala ka sariya an pan o kunna o de tɔɔrɔ filɛ an kan nin ye aya 50 hadisa min b'a la a ka can kosɛbɛ ala kira ye mun fɔ sallallahu alaihi wasallam ni man a ye nin dabila ni man a ye nin dabila nka hadisa dɔ yera ni hadisaw la mun fana ye dɔɔninkɛlaw kunsigi wuli an yɛrɛ ko ka tɔnsi ye k'a wuli ala kira y'o fɔ dɛ sahabaw siranna mɛ olu ka waati tɛ a bɛnna anw ka waati de ma la yakunanna min ummati aqwamun ala ko maa dɔw bɛna kɛ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko maa dɔw bɛna kɛ ale ka mantonw na aqwamun maa dɔw bɛna kɛ ale kira mantonw na yastahiluna alhirra k'u bɛna jɛnɛya daga i ko minɔgɔbaatɔ bɛ jisuma min ni daga cogo min jɛnɛya bɛna daga diɲɛ don dɔw la i ko ni miyɛtɔ ye sogo kalamani ye tasuma la ala kira ka kuma don sallallahu alaihi wasallam wal harira fini dɔ bɛ yen ko harira fini n'an ko a ma bamanankan na ko suwa fini a donni haramu ye cɛw kan mɛ muso bɛ se k'a don ko waati dɔ bɛ na ko cɛw b'o fana don wal khamra gulɔ ye haramu ye mɛ waati bɛ na diɲɛ na ko diɲɛ maw ale kira yɛrɛ ka mantonw ka mina gulɔ fana min ni daga
o min ba jalakita kan tuguni ko waati bina wal maazif instrument les instruments musicaux ko fene bina o fene bina daga ni cɛ philosophie ye koy ay kira ka philosophie lajɛ kam bina goniw gitaru dunu musique don ko waati dɔ bina k'a bɛɛ bina daga kunfinw tɛ tuguni karamɔgɔ kunda yɛrɛ ni najɛta ala kira ka kumakan ni mo damadɔ hadisa tɔ bɛ yen mais ni fɛn naani min bɛ yen ni kira y'a fɔ e yɛrɛ k'i sigi k'i miiri k'a lajɛ a bɛ cogo di anw bolo kira ye nin kelen kelen fɛn fɛn fɔ ka na kuma yɔrɔ jan si kan i yɛrɛ nagakɔrɔ a jaabi bɛ yen alihira jɛnɛya ko jɛnɛya bɛna daga a bɛ diya n ye fɔlɔ jɛnɛyakɛla tun ye maa jasili maa lagosilen n'a yera hali maa ti dɛrɛmɛ kelen don a la o kɛra kun nka bi y'a lajɛ nka bi e k'a lajɛ hali kunun kuma dɔ ye sanga sɔrɔ yan k'a sɔrɔ sariya ka kuma tɛ mais karamɔgɔ dɔ ka lasɔmini kuma ko kɛnɛmaden kana kɛ alimami ye den min sɔrɔla jɛnɛya la k'a kana kɛ alimami ye dɛ o kɔrɔ tɛ k'a ka alimamiya ye haramu ye ayi alimamiya critère la kɛnɛmaden ko t'a la nka munna fɔra walasa an ka dignité ka sauvegarder parce que n'a fɔra k'i ka alimamiya bɛ bali ni jɛnɛya ye o kɔrɔ bɛɛ b'i tilen maa tɛ kɛ jɛnɛya kɛlɛ bɛɛ bɛ tilen nka bi e k'a lajɛ bani o jɛnɛya de ka kɛ drapeau ye o b'a ka fini fana du kɔnɔ o ka kɛ sogo ni buru ye o de bɛ kɔngɔtɔ da o ka kɛ jisuma ye ka gilasi k'a la ni minɔgɔbaatɔ y'a sɔrɔ o bɛ kɛ cogo min na maa ti maa si la di tuguni o jɛnɛya bɛ ka kɛ i n'a fɔ sariya kura dɔ de jiginna k'a dagara n'aw ma sigi ni o balawu ni o conséquences juguw ye an bɛ mun de kɛ kuma tɛ furuɲɔgɔnw ka jɛnɛya cɛ furulen ani muso furulen o de bɛ sanga la o fɛnw bɛ to ka développer de adamadenya yɛrɛ tagabolo bɛ développer de jɛnɛya fana bɛ ka développer de fana bɛ ka ɲɛda kura wɛrɛ de ta sisan mɔgɔw bolo n'o tɛ kunun ni kun ye jɛnɛya mɛn dɔrɔn a tigi ma furu kɛ cɛ ganan don a ma furu kɛ muso ganan don a ma furu kɛ nka bi ta furukɛlaw bɛ mun kɛ jɛnɛya la furukɛbaliw t'a ɲɔgɔnna kɛ o t'a kɛ k'a fɔ ko karisa furu la o de bɛ don ani jɛnɛya cɛ n ko banna an ka société kɔnɔ a kɛn bɛ i n'a fɔ karisa tɛ jɛnɛya kɛ fiyewu fo n'a ye furu kɛ a ye cɛ furulenw lajɛ bani a ka muso furulenw lajɛ furusa kuma i k'a y'a kɛnɛ k'a ye a furusa min bɛ taa kɛ tribunal la taga sen ka si dɔ assister i k'a lajɛ munna cɛ ko ka furusa walima munna muso ko a bɛ bɔ cɛ kunna a tila bɛɛ ye cɛ bɛ ka muso janfa furu kɔnɔ walima muso bɛ ka cɛ janfa e furulen mun b'i ye kamalentigɛ la o kɔrɔ tɛ kamalentigɛ dagalen don furubali nka min babil awla e furula kaba e man kan tɛ ka kamalentigɛ e furula kaba ye cɛ de ye i man kan tɛ k'a ye tuguni k'i ni muso wɛrɛ bɛ ayiwa taa n ka segin na ɲɔgɔn nɔfɛ mais i bɛ dutigi dɔw ye jɛnɛya la f'a denw bɛ maloya n'a ye nka n'a ka dutigi a t'a dɔn k'a bɛ ka ko kɛ maa dɔ b'i faga ka sɔrɔ a ma muru da i kan na o walahi i fa kelen ye jɛnɛyakɛla ye walima i ba a y'i faga ka sɔrɔ a ma muru da i kan na e yɛrɛ saya ka di ye ni jogo min ye o ka taa y'i masa la masa min kan ka den bilasira o jogo jugu ka taa y'a la nka y'i fa ka sɔrɔ muru ma da i kan na maa caman su bɛ yaala la an ka société kɔnɔ yan caman bɛ yen o kɛra bobo y'u ta ka kuma a yɛrɛ jogo tɛ dɛ a masa dɔ jogo o de kɛra sababu ye k'ale yɛrɛ boboya o de b'an fɛ yan e ma appartement kɛlen ye sangawuli ye appartement an tun bɛ appartement dɔn mali la an tun bɛ appartement dɔn i tun bɛ appartement ko kuma mɛn tubabu jamana de kan wa n'i y'a mɛn fana tiɲɛnikɛyɔrɔ tɛ dɛ karisa ka appartement kɛra o kɔrɔ k'a ka logement de filɛ nka bi n'i appartement mɛn ɲuman min bɛ k'a kɔnɔ a man ca dɛ a bɛɛ ye juguma ye i bɛ taa an ka kadiri dɔ sɔrɔ walima waritigi dɔ ale yɛrɛ kelen don ka appartement de ta kalo kelen ani waliden bɛ yen jɛnɛya la a den filan jamana kadiri i taara kalan kɛ jamana kɔ kan an mago b'i la i ka baara kɛ waati min ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ k'an fana bila développement sira kan o ye kɛ waati de ye ka taa appartement ta a dɔw yɛrɛ b'a u sara o ka denbaya la muso n'a den k'an bɛ taa mission na ko an ka ministère y'a bila mission na
abi sara muso la meta mission ka fa denw ye ka meta mission denw ni muso yɛrɛ bɛ sagita ka bila mabili kɔnɔ ka taga foli bila ala ala ka se ni ɲuman ye ni taara I kana ɲinɛ kɔ den fitinin yɛrɛ bi t'i gula la baba ni bɛ segin I kan samani na I fa ta ka taa jamana wɛrɛ la dɛ a dalen bɛ bada la appartement kɔnɔ ye yen de y'a ka mission kɛ yɔrɔ ye mais t'a dɔn parce que a y'i namara cɛ dɔw bɛ muso sɔnjuru de tigɛ a kɔnɔ a bɛ ten dɛ e kadiriba bɛ t'i da appartement na k'o ta walima hôtel la I ni waliden I bɛ san 55 la san 60 denmisɛnnin de fili I bolo ni san 18 san 20 o de b'i bolo I den fila o b'e bolo appartement na ye mais kelen do k'i sara I muso la k'i bɛ taa Faransi walima I bɛ taa Italie walima ni Italie Suisse k'i taara mission na olu yɛrɛ y'i bilasira I ni ka segi ja I taara hôtel de la walima I taara appartement dɔ de ta tɛ sira la ɲɛ a tɛ maloya ni tile 3 tɛmɛra a yɛrɛ b'a muso wele a bɛ cogo di sokɔnɔna bɛ di denmisɛnninw yɛrɛ ka kɛnɛya kɔri funteni tɛ dɛ Bamako tileko kɔni ala ka hinɛ aw la an kɔni bɛ Faransi neige de kɔrɔ ka sɔrɔ warakɔrɔ dalen b'a tɔn ka appartement na ye mais a kelen do k'i sara mɔgɔw la k'ale bɛ Faransi walima Italie Espagne mais a filɛ jɛnɛya de la appartement na bada la semaine kelen semaine fila kɔfɛ I b'a nalen ye maloya t'a la a bɛ fo ko Faransikaw bɛ de a b'o na minɛ e y'i yɛrɛ faga k'i ka kabila faga k'i denw faga I ni nin denni min bɛ jɛnɛya la ɲɔgɔn fɛ a tigɛlen b'e la a tigɛlen b'e la e denw bɛ k'i lajɛ ni mun ye ani société bɛ k'i lajɛ ni mun ye kelen tɛ dɛ hali ni dɔ bɔra I den nɔfɛ bi furu la n'a taara n'a ka worokunanin 3 ye nin furukɛla don kana waati d'a ma dɛ a fɔ a ka furu ka kɛ nta dɔw la a b'i den tiɲɛ ka d'e ma furukɛla tɛ a dɔw ta y'o de ye parce que a tɛ se ka denmuso sɔrɔ n'a ma taa n'a ka woronin 3 ye k'o d'e ma furu tɛ taa fɛn 5 min kɔ ne y'a kuma f'i ye yan maminɛ t'a la dɛ n ka maminɛ muso dɔ aw ka bɔ ni ɲɔgɔn ye fo ka taa se ɲɔgɔn ma kɔnɔ ka bɔ a la jɛnɛya dɔ dɛ o maminɛ bɛɛ kɛra furu dɔ ye anw fɛ yan ka woro 3 dɔrɔn pe bɔ I den nɔfɛ o worokunanin 3 k'o bɔ I den nɔfɛ e yɛrɛ b'a présenter k'i denmuso maminɛ cɛ don n'a maminɛ cɛ don a y'aw teliya k'a kɛ furu ye n'o tɛ foyi tɛ daga a ni ɲɔgɔn cɛ hali waati bɛɛ téléphone ci o ka haramiya aw ni ɲɔgɔn cɛ mais e bɛ bɔ mun kalama dɔrɔn o maminɛ cɛ de bɛna ni téléphone ye k'o di denni yɛrɛ ma bɛ to a wele dɔrɔn I kan sɔrɔ yan fɛ kana taa dɛ balimamuso wallahi kana taa cɛ o cɛ ye furukɛla ye n'a y'i wele an ka ɲɔgɔn sɔrɔ hôtel la jɛnɛyakɛla don furukɛla tɛ a ka du mun bɛ yen mun b'a ka du la sɛbɛkɛla bɛ taa hôtel la sɛbɛkɛla bɛ se yan sɛbɛkɛla si tɛ rendez-vous di muso ma appartement na a bɛɛ ye jɛnɛyakɛla o de kɛlen don k'an ka société tiɲɛ a ye denmisɛnninw lajɛ pogotigininw san 16 san 17 san 18 o bɛɛ bɛ mototigininw kɔfɛ dɔrɔn o bɛ taa bila appartement dɔ da la I bɛ bɔ mun kalama iPhone 13 ɲɛkili ni 3 o de b'a bolo o de bɛ dennin bolo a t'i baara la somɔgɔ tɛ yen mun bɛ se ka nin san ka d'a ma téléphone hali aw ka surafana ko ye gɛlɛya ye waati dɔ la téléphone 150 ta b'e bolo walima 1,000,000 I y'a bɔ min a bɔra min société bɛ ka tiɲɛ tan de dɔɔni dɔɔni caman ɲɛ bɛ nin na mais ɲɛ tugulen b'a kan e yɛrɛ b'a dɔn téléphone min filɛ I den bolo téléphone fitinin tɛ iPhone a 13 lama o bɛ den bolo a y'a bɔ min a bɛ baara jumɛn na n'a bɛ se ka nin sɔrɔ maa jumɛn b'a bolo kɔfɛ n'o bɛ se ka nin téléphone tiɲɛ ma ni manamana ko tɛ n'o ye jɛnɛya ye a b'a bɔ min e dun ɲɛ b'a la I t'a ɲininka I ɲɛ tugulen b'a kan ka jɛnɛya kolokolo I ka du kɔnɔna na jɛnɛya bɛ ka formule wɛrɛ da an ka jamana kɔnɔ dɛ e ma ye fɛn caman bɛ yen o kun ye laada y'an fɛ yan a bɛ dabila ni muso furula sisan ka taga cɛla la I bɛ kɔɲɔwuluniya nɔfɛ tuguni a ka dɔgɔ ne tɛ kunun kɔrɔ muso tɛ taa cɛlasigi la bada ni kɔɲɔwulunin dɔ t'a kɔ ka taga kɔrɔmuso dɛmɛ baara la yan n'a ta don ka cɛ mais cɛ jogo kolontigi ye kɔɲɔwuluniya dabila an ka société kɔnɔ yan a ɲɛ b'a muso la muso dɔgɔnin fɛnɛ a ɲɛ tugulen t'o la a ɲɛ b'o la kɔrɔmuso b'i bolo dɔgɔnin b'i bolo furu kelen na o y'adamadenya yɛrɛ ye tuguni yan o y'adamadenya ye wa fɛn bɛ ɲagamina ten kuma tɛ sigiɲɔgɔn jɛnɛya sigiɲɔgɔn muso ni ɲɛ tana kɛra o ye I ni Ala de bɛ ɲɔgɔn na dɛ
wallahi na ala de be ɲɔgɔn ala kira ni jaabi hadisa la abdullahi ibn mas'ud ka hadisa bi adalla ka ala kira ni ka ali salatu wasalam ayu dhanbin a'zam inda allah akwala kira jurumun juma be na ka boni jurumun be ala fi ibn mas'ud de ala kira ni kan na ali salam ala kira jurumun sabade fay afolay moyi akwan taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka ka sina ɲini ka kɛ ala la ka sɔrɔ ala de y'i dan o kɔrɔ ka kɛ filankafo ye o de ka jugu ni jurumu bɛɛ ye qultu summa ay a ko ala kira n'o bɔra ye jumɛn a ko an taqtula waladaka khashyata an yat'ama mak k'i den faga ka siran den depasi ɲɛ ka den faga o kɔrɔ i tɛ den caman ko la parce que n'i ye den caman sɔrɔ fantanya bɛna anda bina seni ma don la planification daga na daga baleya anda bina sam ni yoro be koryali ke katam asabana wa an tuzaniya bi halilati jarik isigi nyogo muso ka jeneya kenoyi ko ka bo ala bolo katime jurumu beka nini fla borala wa chedo yi a che nyogo ka furusa ni jeneya tali ye ka asigi ɲɔgɔn folo sigi ɲɔgɔnya kun ye balimaya de ye anw fɛ yan sinjiya tellement ka sigi bɛ diya mɔgɔw taw ka du bɔ ɲɔgɔn na ni bi tɛ n ko du kun ye duba kelen de dutigi duuru aw tɛ bɔ dugu kelen na aw tɛ jamu kelen mais aw bɛɛ bɛ duba kelen kɔnɔ e ni ka denbaya bɛ nin parti la nin n'a ka denbaya don aw bɛɛ de ta ye duba kelen de tellement sigi kun diyara aw bɛɛ ye balima ye wa mun ka kɔrɔ n'aw bɛɛ ye o de ye dutigi ye dɛ bɛɛ bɛ kangari da i den ni muso ye ko nin de y'an ka dutigi ye ka sɔrɔ a tɛ bɔ hali dugu kelen na ne ma ɲɛsin maa wɛrɛ ma fo muso danaya bɛ min hɔrɔnya bɛ min silamɛya bɛ min adamadenya ɲuman a bɛ yɔrɔ jumɛn e ka jɛnɛya kɛ ten a kelen bɛ komi nin da donna kuma la o de bɛ a tɔ juguya ka taga ten terimaw ta ka ɲɔgɔn muso to yen balimaw ta ka ɲɔgɔn muso to yen tuguni hali village la i ba mɛn waati bɛɛ kɔrɔkɛ sera dɔgɔnin muso ma fo ka kɔnɔ bɔ a la dɔgɔnin sera kɔrɔkɛ muso ma fo ka kɔnɔ bɔ maloya yɛrɛ tɛ yen a tɛ yen hali kunun ni dɔgɔnin kun fatura maloya fɛ kɔrɔkɛ tɛ sɔn k'a muso lasigi a ma haramiya dɛ maloya i dɔgɔnin muso i t'a lasigi nka bi e de b'a ka sow ma jɛnɛya la furu tɛ dɛ fo ka den sɔrɔ yen i dɔgɔnin bɛ kɔ k'a bɛ wari ɲini na ale de jɔlen bɛ ni e ye kɔrɔkɛ jogokolontigi ni e de ko don ale de jɔlen bɛ ni ye a b'i to a b'i na hali i ka so kun min na bi ale de y'o jɔ ye i k'i janto a ka denbaya la a bɛ taa wari ɲini e y'o sara kɛ mun ye ka so muso ma i buramuso i ye cɛw lamaloya i y'a adamadenya da k'a kantigɛ walahi i y'a adamadenya da k'a kantigɛ hɔrɔnya ni danbe i y'a bɛɛ ci ne da kɛra sangawule y'an fɛ yan k'an ka société tiɲɛ philosophe de bɛ kuma la ni ala ka ciden don sallallahu alaihi wasallam mun bɛna caya diɲɛ kɔnɔ ko nin don a filanan wal khamra kamina gulɔ fɛnɛ daga dɛ kamina gulɔ daga ko gulɔ min tɛ kɛ baasi ye mɔgɔw bolo publicité bɛ kɛ an b'a min bon gulɔ min yɛrɛ bi n'o bɛ sɔnjuru tigɛ joona an bɛ siran o den ɲɛ nka fɛn fɛn bɛ yen ni n'o bɛ to ɲɔgɔn bolo dɔɔni o tɛ kɛ baasi ye tuguni diɲɛ na kɛra ka kuma dɔn ali sala ka tɛ kɛ baasi ye n'a fɔra ko gulɔ fɛn fɛn b'a adamaden hakili ɲaami o bɛɛ de don kullu ma khamara al aqla a kɛra dɔrɔgu ye a kɛra juin ye a kɛra gulɔ yɛrɛ ye a bɛɛ de ye xamuru ye a bɛɛ de ye gulɔ ye kira ko waati dɔ bɛ na k'an bɛ nin bɛɛ daga an b'a bɛɛ daga nin fɔra kira ka waati maa minnu ye a bɛ se ka bonya olu hakili ma mais an ka bi waati fɛn b'a dɔn wa cɛw yɛrɛ tɛ hali musow ta ka tɔ to gulɔ yɛrɛ la tun bɛɛ b'a min gulɔ min bɛ yen ni m'i fa la diw n'a t'i su o ye jisuma de ye mɔgɔw bolo bɛɛ kelen don a ye i bɛ famajeni dɔ ma dɔrɔn a bɛ ka funufunu kɔnɔbaraninw bɛ ka poyi ɲɛdaninw bɛ ka funufunu dawoloninw bɛ ka bileye ko subaga forontoli nka ale yɛrɛ bɛ ka nisɔndiya n'o ye e yɛrɛ bɛ société kɔnɔ i to k'o jate a caman na a 80% a tigi bɛ gulɔ de kan a n'a bɛ ɲɔgɔn bɛɛ i b'a ka bonya dɛ i b'a ka bonya dɛ don de ka di sugu de ka di nkalon dɔ dɛ i kelen tɛ sugu kɔnɔ i kelen tɛ a bɛ bɔ a kalama kuma min ko gulɔ don o y'a sɔrɔ a ye biyɛn dimi bila a la
dɔgɔtɔrɔ bɛ ji litiri 2 sama don o don ka bɔ a kɔnɔ o y'a sɔrɔ kɔnɔfɛn bɛɛ tiɲɛna cɛ mako si ɲɛ tuguni a y'a lajɛ b'a ye hali denmisɛnnama kare kɔnɔ bolo ɲɛsinna fɛn fɛn ma ko gulɔmina don a labanna cogo di a labanna cogo di n'a sɔn juru ma tigɛ don kelen biɲɛ dimi juguman b'a minɛ walima a bɛ kɛ faden sago ye faden sago kare kɔnɔna na a sigilen fo dimɔgɔw bɛ fini fana a la fɛn min bɛ yen n'a b'i ka adamadenya détruire e ma foyi sɔrɔ fo ka ɲɛsin o ma ka denmisɛnnin bɛɛ kɛ accidentali ni mun tɛ gulɔ min o bɛ dɔrɔgu ta n'o t'o ta o bɛ juin min o tigi bɛ se ka mako jumɛn dilan don nataw la i den mana kɛ juin min na y'i bolo fila kɔ ka bɔ a la a ta tiɲɛna a bɛ mun mako dilan parce que a b'a dusu de ɲimi dɔɔni dɔɔni cɛya min b'a kɔnɔ i bɛ dusu min ta ka keleya ni minifɛnw b'a yelen de k'a yele a tɛ keleya tuguni fɛn bɛɛ bɛ bɛn a ma fɛn bɛɛ bɛ bɛn a ma a den ɲana a ka sira t'a la a muso tiɲɛna a ka sira t'a la ale yɛrɛ bɛ yen yan'a sa don cɛ keleya ti ka ɲɛbɔ karisa fɛ k'a taara o t'ale ka ɲɛnamaya a bɛɛ b'a na gulɔ ma ɲi dɛ wa denmisɛnninw b'a kan dɛ n'i t'a kɛ yɔrɔ de la i t'a dɔn n'o tɛ e ka taga pɔnze hakili banabaatɔ bɛ yɔrɔ min i ka taga visite an balima minnu bɛ hakili banabaatɔ furakɛ i ka taga yen kuma ni kuma ne yɛrɛ bɛ to ka taga n bɛ taga ɲɛ da o kan denmisɛnninw bɛ cogo mun na a 90% ni dɔrɔgu ma fa wuli mun na i bɛ taa sɔrɔ juin a bɛɛ hakili ɲagaminen don exemple ɲuman a lajɛ waati dɔ tɛmɛna an ka siradaw ni autogariw la n'i ye fatɔ ye dɔrɔn musokɔrɔba don cɛkɔrɔba don i kun b'a olu de ye kunun fa b'u la nka bi fatɔ a lajɛ a tila bɛ jeune denmisɛnnin fitinin i bɛ fɛn yɛrɛ la i b'a ye san 20 ni damadɔ a dɔw cayalen san 30 a kan ka baara kɛ famille ye waati min fa de filɛ a la a kanangolo de filɛ fɛn la walima a sigilen don a bɛ fɛn toli don na imagine ko ka kɛ balima ye walima o ka k'i den ye e tɛmɛtɔla i ɲɛ b'a la fɛn la i bɛ kɛ cogo di ninnu b'a ka société tiɲɛ dɔɔni dɔɔni de ka wuru dɔɔni dɔɔni ka bɔ an kan maa si tɛ kɛ gulɔmina ye k'i bɛ se ka du jɔ ka kɛ gulɔmina ye k'i bɛ jamana jɔ ka kɛ gulɔmina ye k'i bɛ keleya wa an den bɛɛ b'a ka tiɲɛ ta a fɛn fɛn bɛ su tilancɛ se a kun fɛ a caman na a bɛ nin baara de la e bɛ se ka kɛ cogo di k'a fɔ k'i tɛ gulɔ min i tɛ dɔrɔgu ta i tɛ juin min hali muso ka musaka i tɛ se o kɔrɔ a dɔw la hali furuko kuma tɛ se ka f'i ye e bɛ se i hakili ma cogo di k'i bɛ kɛ ten an ka société bɛɛ ka ɲagami ta ka famille bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ta k'a bɛɛ détruire Usman Bonafani ka waati nin kɛra yen gouverneur dɔ tun bɛ yen a bɛ gulɔ min mais a b'a min su fɛ yanni fajiri cɛ gulɔ bɛ bɔ a ɲɛ la gouverneur alimami fɛnɛ don alors hali ni gulɔ dagalen kɔni kun don a ka ɲi mɔgɔ wɛrɛ kɔni kɔnɔ ka tɛmɛ alimami kɔni kan e de bɛ seli ni mɔgɔ ye e fɛnɛ bɛ gulɔ min mais a b'a min keguya la su fɛ a b'i da waati min fajiri bɛ se kuma min o y'a sɔrɔ gulɔ bɔra a ɲɛ la a bɛ seli ni mɔgɔ ye nka ci fɔra suma nin ye ko karisa bɛ gulɔ min olu fɛ yen fo ka dalilu de sɔrɔ ka seere de sɔrɔ a tigi ka kɔ la o suma nin b'o dalilu ɲini na waati min ala yɛrɛ ye prévu dɔ da jama bɛɛ ɲɛkɔrɔ mun tɛ se ka sɔsɔ alimami nin don a ye gulɔ min a bɛ se ka kɛ min ta cayara a y'i da su fɛ yanni fajiri cɛ gulɔ ma bɔ a ɲɛ la a ma bɔ a ɲɛ la fajiri selen a donna misiri kɔnɔ mɔgɔ t'a dɔn ko bɛ sen na yɛrɛ a y'i jɔ ɲɛfɛ a selila an bɛɛ b'a dɔn fajiri ye jɔ 2 ye nka a don a ye jɔ 4 de seli ni mɔgɔ ye 4 selili a ye salamu bila mɔgɔ ma kuma a wulila tuguni k'i jɔ k'i ɲɛsin mɔgɔw ma a ko ayiwa yanni ka bɔ kɛnɛ ma n ye 4 kɛ bi ni 4 t'aw bɔ yanni ka bɔ a t'a fɔ n ka dɔ wɛrɛ seli ka fara a kan ni 4 t'aw bɔ a y'a fɔ n ka dɔ wɛrɛ fara a kan mɔgɔ y'a dɔw de la automatiquement ko cɛ nin t'a yɛrɛ ma i ye fajiri kɛ 4 ye ko i bɛ dɔ wɛrɛ k'a kan
ci tara se Usmani ma mun ka gulɔ min fɔri ye n'i bɛ dalu ɲini na wa nin de kɛra bi dɛ a ka sɔrɔ ka sen bɔ ko bɛɛ la fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye responsable b'a bolo k'a bɔ a bɛɛ la bon ni jamana kadiri dɔ kɛra gulɔmina ye a ka jamana ma to a la a bɛ mun ɲɛnabɔ aw tɔgɔ la foyi wa n'i den ye gulɔ bolo jugu si t'a la ka tɛmɛ nin kan ala k'an kisi ka denw kisi k'an bɔ sitɛnɛ nin bolo ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye aqulu ma qultu wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم البعث والنشور أما بعد أمبي ألفوا أمبا ولمن دونك بركة كشياني نما تشاما مبويني مسابالة في أكوك جون نفس منتيك محمد البشير صلى الله عليه وسلم جون من دون نسلا كشين كلي الله تعالى بسلي كشينتا الناني ناني اللبان على كتشيدين يموف عليه الصلاة والسلام المعازف les instruments ma ti se ka musique keni fɛn minnu tɛ a bɛ fɔ de ma ko maazif gitari tama dunu djembe o mina minnu bɛ yen kɛra ko waati dɔ bɛna diɲɛ na kan bɛ ninnu daga dɛ o dagali yɛrɛ tɛ kunfin bolo kan tuguni karamɔgɔ yɛrɛ o kɛra dɔnkɛla ni dɔnkilidala ye bamananw ye talen dɔ fɔ tiɲɛ dɔ dɛ ko ni mankan bɔra bɛɛ ka taa kulu la ni mankan bɔra ni kulu cɛ taa yɔrɔ tɛ karamɔgɔ murutilen de ka jugu diinɛ ma ka tɛmɛ kunfin kan a se fɛn wɛrɛ man jugu fini ma ka tɛmɛ kɔɔri kala kan a bɔra ale mun na ale de b'a dɔn o de kama n'a ye fini min na a b'a bɛɛ fara ka diinɛ yɛrɛ kɛ dɔnkɛ diinɛ ye dɔn silamɛw u kana kulankaw hakili la wallahi silamɛya diinɛ tɛ dɔn diinɛ ye silamɛya diinɛ tɛ dɔnkilida diinɛ ye ni prévu si ma sɔrɔ k'a fɔ ko arabu yɛrɛ filɛ dɔn na ko de y'aw ka prévu ye mun y'a to ala ye kira ci arabuw ma musirikuya tɛ ya n ko musiriku de kun don o de kama ala ye kira ci u ma walasa u ka kɛ tawhiduma ye o ka filankafɔya dabila an ka mun n'aw ma musirikuya kɛ ko arabuw ye musiriku ye hali sigareti min n'an b'a fɔ k'a man ɲi sigareti min bɛ min arabuw fɛ yen a ɲɔgɔn bɛ min anw fɛ yan sigareti ye haramu ye silamɛya de y'a fɔ dɛ arabu ka kuma tɛ dɛ n'a danna arabuw ma n ko arabu bɛ sigareti min an tɛ se k'a ɲɔgɔn min an tɛ se yen an tɛ se nka o b'a to k'an b'a fɔ sigareti dagalen don o t'o yira n na o diinɛ ma dabɔ k'an ka arabuw lajɛ an yɛrɛ taara arabu jamana ka arabu musow bɛ pandɔlɔn don o tɛ dalu ye arabu musow kunnankolon don o tɛ dalu ye ala ye mun fɔ kira ye mun fɔ diinɛ dalu bɛ ta o de la mɛ an taara nin dugu la nin bɛ ye ayi o tɛ karamɔgɔ ka dalu ta yɔrɔ ye o t'a ye o b'a yira dɔn tɛ silamɛya dɔ ye dɛ alahi o kana nɛgɛ mana kana da u ɲɛ la hali ni alimami wulila jama cɛ la ka dɔn kɛ fo k'a sen ngurugutu a y'a ka hakilina de kɛ a ma ala ta kɛ a ma ala kira ta kɛ sallallahu alaihi wasallam ala kira ma dɔnkɛ ma k'a ka misiri la ma maa bila dɔn na kira ma deli k'i sigi ka dɔnkɛla lajɛ o ma kɛ fiyewu n bɛ se ka na n'o ye cogo di kira bɛ dɔn kɛ ka tila ka nin fɔ cogo di al-ma'azif k'an bɛna diɲɛ kɔnɔ ka tila ka mɔgɔw bila hali a ma mɛn karamɔgɔ dɔ ye nin fɛn ninnu daga sawudi jamana kan a karamɔgɔ yɛrɛ kɛra cogo min na mɔgɔw b'a dɔn hali ni ma karamɔgɔ tɔgɔ fɔ yan nka karamɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn mun kɛra u bɛɛ daraja bin na karamɔgɔ minnu ye dɔnkilida yɛrɛ daga waati kunkurunin dɔrɔn a ma limɛ yɛrɛ a ti tɛmɛ san 2 san 3 kan mɛ ala ka diinɛ jeturaw minnu ka diinɛ kalan sɛgɛsɛgɛlen don u wulila u nɔfɛ arabuya tɛ ko ala ko cogo di kira ko cogo di baara bɛ kɛ n'o de ye ka maaw su k'o bila dɔnkilida la ka maaw bila dɔn na dɔnkɛlaw ni dɔnkilidalaw yɛrɛ b'a ka tuubi ka bɔ fɛn min na karamɔgɔ yɛrɛ ka maaw su ka bila a la diinɛ t'i kulonkɛ fɛ ye maa bɛ ɲɛnajɛ diinɛ kɔnɔ mun tɛ nin ye anw tɛ diinɛ dɔn ka tɛmɛ kira kan kira ye mun fɔ an bɛ to a kɔ a ma mun fɔ an tɛ pan a kunna wa nin fɛn damadɔ min bɛ yen ni kira ko nin bɛna daga o kɔlɔlɔ de filɛ an kan nin
a dɔw kɛra ka denmisɛnnin caman kɛ dangaden ye parce que i sulen i ti fa bonya dɔn i ti ba bonya dɔn e ye dɔrɔko kunu i ye gulɔ min e bɛ mun bonya ta k'i fa sɛgɛrɛ foyi i fa yɛrɛ ye jɔn ye i mako t'a la e sulen mun b'i kɔnɔ dɔrɔn i ka sunɔgɔ walima k'i jɔ hakɛto bɛ kuma da fɛ ɲɛgɛnɛ kɛ e gulɔmina bɛ mun kɛ ni ɲɛgɛnɛ kɛ ten i ye mun min a tɛ to i kɔnɔ i b'a bɛɛ bɔ wa a bɛ danga las'i ma k'i to nin baara ninnu na an bɛ kɔlɔlɔ min dɔn a la a bɛ danga las'i ma a filanan ka denw ka siniɲɛsigi k'a tiɲɛ an b'a fɔ o ma ko l'avenir des enfants k'a détruire parce que fa bolo ko ni n tɛ yen den de bɛ yen e den ta tiɲɛna kabini e bolo ma bɔ baara la fa de b'a ka denw ta bi ka taa n'u ye centre la kuranɛ ka kalan a kan dɔrɔgu ye fa don mɔgɔ min na kuranɛ t'o furakɛ dɛ n m'a fɔ kuranɛ bɛ dɛsɛ banabaatɔ la nka ayi i bɛ dɔrɔgu bila a bɛ walima furakɛ k'i la ka dɔrɔgu ko ka bɔ i jeli la jinɛ b'i nɔfɛ a ye kuranɛ kalan kan an b'o faamu mais dɔrɔgu fa n'u taara d'i ma ka n'i kun don a kɔrɔ wariko la n'o tɛ i tɔgɔ bɛ tiɲɛ dɛ a ye taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o ka dɔrɔgu ko ka bɔ a jeli la walima farafinfura ko min ka dɔrɔgu ko ka bɔ a jeli la a sabanan o phénomène an bɛɛ b'a kɔnɔ ɲɔgɔn fa ka ɲɔgɔn faga parce que mun bɛ fagali kɛ a hakili ti a ye couple lajɛ baa ye nin waati laban na muso minnu bɔnna n'a nin na ni cɛ sababuya ye e dalen b'a la ko cɛ hakili kun bɛ yen i furumuso mun bɛ ka den sɔrɔ ye a bɛ k'i ka baara kɛ e ma muru da seliba saga kan na f'i furumuso ka muru da o kan na k'o kan tigɛ k'o fa est-ce que hakili kun bɛ yen muso min fagara ni wagatinin na a ka ca koyi wa masi minnu fa n'u yɛrɛ furucɛ ten u furucɛw an ma ɲɔgɔn faamu o tɛ kɛ ni gosili ye o tɛ kɛ ni ayiwa furusa yɛrɛ ye furu yɛrɛ ka sa sa n'i t'a fɛ a bila a yɛrɛ siɲɛ kelen o bɛɛ ka fisa bamananw ko kulusi ɲiginnen a ka fisa n'a jeninen ye dɛ karisa y'a muso furu sa o ka fisa k'a y'a muso faga ye dɛ mais ka muso fa an balimamuso dɔw bɛ wuli ko violence min bɛ ka kɛ muso la k'u b'a kɔnɔna o y'aw jo ye nka o waati kelen muso dɔw fana bɛ ka violence se cɛw ma dɛ a dɔw fana bɛ ka jikalan ta k'a bɔ furucɛw kan parce que furucɛ bɔra muso wɛrɛ nɔfɛ o ma bɛn ale ma société de tiɲɛna a tiɲɛna o de kɔlɔlɔ an bɛɛ filɛ a kɔnɔ nin ta i b'a mɛn n'i b'ale tubabu jamana kan i bɛ den de ka marifa ci a fa la walima ka den ye ka marifa ci a ba la denmisɛn mana san 18 bɔ kaba a bɛ bɔ mansa kan o y'olu yɛrɛ ka jamana sariya ye a bɛ taa don ayiwa ɲɛnamaya wɛrɛ de kɔnɔ dɔrɔku ka ɲɛnamaya sigariti jugu ka ɲɛnamaya gulɔ ka ɲɛnamaya ka den hakili bɔ a fa n'a ba kan den tɛ foyi ye a ɲɛ la ni jeli tɛ n'a dɛsɛra kare kɔnɔ maaw la a bɛna fɛn dɔ ɲini ba fɛ ni ba m'a di dɔrɔn a bɛ marifa ci a la a yɛrɛ woloba a b'o fa a yɛrɛ wolofa a b'o fa a bɛɛ ye mun ye nin stufiya ninnu conséquence nin excitant ninnu conséquence o de filɛ nin ka denmisɛnnin ka vie bɛɛ détruire k'i bɔ ɲɛnamaya kɔnɔ pewu i tɛ mago ɲɛ i yɛrɛ i t'a ɲɛ i masa ye i t'a ɲɛ société ye Allahumma rabbi ala k'an ka denmisɛnninw guider ala ka hakili ɲuman d'u ma minnu denw tiɲɛnen don ni nin sira ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka bana ninnu furakɛ u bolo furakɛ cogo ɲuman na minnu taw ma tiɲɛ an bɛ société la dɛ bamananw ka kuma ni caman ma ban bolo ka fini fana tɛ jɔ dɛ n'i bɛ tɔgɔma la i bolo bɛ lamaga dɛ n'i bolo jɔlen i y'i jɔ de n'o tɛ n'i ma jɔ i bolo bɛ lamaga k'an to taali i ma kisi fɔlɔ koyi i bɛ dugawu de k'i yɛrɛ ala k'i kisi k'i ka denbaya kisi k'i denw kisi maa si tɛ bonya sɔrɔ société kɔnɔ n'i ka jogo ɲuman ye ka sɔrɔ i den ye walima i muso o jogo tiɲɛnen walima muso si tɛ bonya sɔrɔ société kɔnɔ ka sɔrɔ e yɛrɛ furucɛ o jogo tolen bɛ ka tɛmɛ sɛkili min wolo ta kan ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka jamana basigi ala ka dɛmɛ k'an ye nin jogo kolon minnu bɛ sen na ala k'an kisi ka bɔ a conséquence ma an ka jamana ala ka hɛrɛ k'a ye janfa minnu tigɛlen don jamana kama ala k'an kisi ka bɔ a janfa ma n b'a ɲini ala fɛ jugu kelen don ka labɛn jugu minnu tigɛ jamana contrôle la ala k'an kisi ka bɔ u ka labɛn jugu ma ala k'an ka jamana tɛmɛ jamanaw la hɛrɛ min tun bɛ jamana nin kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o ɲɔgɔn caman d'an ma ala ka banabaatɔ ala ka kɛnɛya kɛ n'o ye an bɛ ka ɲɛsi waati min ma n'o ye hiji ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hijidenw ɲuman bɔ ya k'o ɲuman se Maka
n'u sera ye ala k'u ɲuman segi kana faso jamanaba la minnu ma hiji fɔlɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hiji nɔgɔya bɛɛ ye maa si kana faso ka hiji kunfan to i la fɔ alaw ta ala ka sira nɔgɔya laban cogo ɲuman ala k'o di an ma n'an bɛ bɔ diɲɛ na don min a ka sɔrɔ ni ala ka di an ka kuma laban ala ka hinɛ an na k'o kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam وما ذلك على الله بعزيز وصلي اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.